o kuma sa min ye away kado kuno funu chamon badde ko sobe be ambulo koro Nura FM away kado akumuso ba ingondana ka fuli la se ku chala ka bela jilema yin burana ye o kuma sa min ye away kado akera double burana sabu min yin do ake away kado ale tara talike sho double o nyira fara tara talike afana ka sho kuma bana be mali yere jay ni yo abana baba modibo ni musa ye kele minge o kele résultat de flakoy kosobe ne jabi wure bolé ke be ka talike kay ka o ka talike kay ka o ka talike kidal abana o mandi koy ay kay ka ta talike kidal ne kala président ya ay he kay ko ni machiti muso kay ka shiti muso tay be bita ta kidal ni gawo ametay abita ya on vara bi boy kanaya ameta ta kidal anta num jele do de ulu mani kanan ko nyakamisa talib ya foto ko la be ke tele jele ngon no ko ma fiyana ne Ambeta kaidi. Muso jama o farikulo numbe chomi. O ya katokoy. Nugule do koy. O ya katokoy he. Aha. Awo. Ayo bashite. Ono bla sokona katokoy ulaje dron. Kuma kay. Manyana. Bashite. Angata. Abla jara. Ndo ala ka fasiri obe ambulo koro. Abla away kado akumambe. Mi away kado abla haklina ni mirina minfo. Odi away kado l'indépendant. Ako away kado sigana. Okun gembe away kado madola kajira ka fo maudu. Ngoni nana angoro laje ka angoro madu. Kado ka fo olu maminu be nangwa ko espionnage e kado kafoko ko espionnage no ki kado kafoko be ka ode bulu da bomoko so asifla bonyongo kado luko ni welela welele away kado ka to nyinga udala kana away kado abela jilebe fransika ko so su ko fo ko laba o klela ka blatuni ga minya away kado ko kan so nguya ko jira fransika away kado luka la sigide minu kumbia luku yuka away kado yoro datu ne ka klatu ne ka fere ani dabalike ko visa di away kado ka bela jile ne ka adabla sirike bako akoni jetemene ke baye ka fo sura sifla bonyongo luko ni awikadu bi baraka yoro mi obe France ambassade obo ko fo luko ni yira be munumunu salula akera jedi do tebene bulu ngono ni shinuma ajira ka fo ku nambe espionnage awikadu nambo dela anga awikadu jamana ngonna akoni strategique la wati mina sekesegele ukera ka donc ka fo awikadu fo itenina alaba awikadu lu sorla ukubla abla jara akoni ngo ingera jedi do kalo klita ane duru tebene ako yoro ngai baye ka fo sura sifla bonyongo ku bi bara la awekado o yoro la yoro mimbe awekado nazaro ka awekado ambassade akufo uka awekado defense sira la ke obi shele ke osirafe ako de strategique la u yira ka fo be ka awekado munumunu salo dabo anga l'école sodo ani génie militaire ka base awekado o fanvela la ikado be munumunu salo ni jawni awekado fenwera la ko lu nyina bo siga keru la ma minu fe be population ko fo ngom bela jelina population ko ni wuli ka joni chesuru ke wuli wili dake ka nyeshi awekado anga fangati la moma population ngani mbara anyena kosobe akoni surasi fla minu vlene no baka ni waliya ni mbara nunge u fla bela jile minena ne katanu wetele la ukatanya folike sabu masiga lembe mina ko fete ko do o de nyuande ako kuma na sa anga jamana la kana ba minu be uluka wulika jonu ka chesiri kono nana ne surasi fla nun tara ka to sege ata laja akobe chugumi France ambassade o kado o nyini ngara watimi ale fana ya ka klina anaka garantu bela jile di famele sur la kola o minena jidi kaminya ministre des affaires étrangères mimbe na be français ale ko ni hajira ka fo kan vle ka walia minge ni ka nyi prise d'otage anye mawde mire we ka do ka u bo ka dablo beka abada so ka tege daw ka ako kuma na o mingele fleni aya jira awe ka do ka service fembe on fait abela jile ka datu ko hali visa di ya bela jile dabla ka o shima an wa dablo ka ko wati mina sege ni ko bela jile kera ka don ka ba ka fo nunu ngoni awe ka do mawde minu ngoni nana una na chiberela nga minye ni ngo bela jile ajira la an na ka fo nunu nana de ka laje ni awekado akera krikara wachicha ko kera yere ka titu ka ko yere ke ka anyagamine fleni nunu be ka yoro de laje français minu be anfa ya yalse o bise ka shele ku labo bo moko dafe ka tanui boko bosira nu tasira o kumbe ka olu de jetemine ja kumbe français ka bara de la osirafe o bo yere ke muna ndu be anu be awekado bo yoro jonjo bo nyini awekado français o la minu be anfa ya fasiri ke ba akoko mana sa o ayera ka fo akumbo bara ndila akoni ngo imbe ka watila watimi au ni France juru se ko chani ndo anni nyanje sabu ni watila ba nungo nana France anyuka ambassadeur anyagwe minya away kado barkan anyo gwen kata ako bete menengo ka boy ange mbeka shele da France nya away kado Nations Unies ka jira ka fo France le beka fere ani dabalu beke ka para ma fendi madoma el makanga kuna funi jonjo di madoma yel sa mim se ka to away kado be jamana ubabo dabalu ko ni fana kera kana beni o wati ma bidon mine ko bi ako ko ni sirambu yana ni amashi bay sabu club le flam
min kun minɛna an y'u bila wa i k'a dɔn u taara fasiri filɛ min ye Ablaye Jara a ka fasiri don l'indépendant n dɔgɔw ka bidon bɔli Ibu ɲɛ b'a la. Marimɛkɛ ɲɛma bonya a diyara n ye indicateur du renouveau ne ba ale sama ka gɛrɛna mun ye DKS ye ɲɛma a kumara a ko mun ye diɲɛ jɛrɛjɛkuluba mun bɛ n'an ka ma ko ONU u ka lajɛrɛ 77 mun n'a bɛ ka kɛ nin waati na New York kaw fɛ yen ko siga t'a la ko nin duwaku in na ko mun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi 46 mun n'o b'an bolo yan ko da ko o na don a kuma la dɛ mun ye fatirikɛba ye n'a bɛ DKS n'a b'a ale kofɔ a ko mun ye ONU ye n'a bɛ Nations Unies maaw kofɔ u ka lajɛrɛ 77 mun nin waati na n'a bɛ ka kɛ New York kaw fɛ yen n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ lajɛrɛ in kɔni ko a da bɛ daminɛ mun ye septembre kalo tile 19 ɲɛma ni ka taa kuncɛ septembre kalo tile 26 o kɔnɔ la kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana faama o caman bɛna ye kɛnɛ in kan mun ye diɲɛ magobatigi caman ko olu bɛna ye kɛnɛ in kan ko babu caman ko o bɛna tɛmɛ diɲɛ jɛrɛjɛkulubakulu ani mun ye maa caman u ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnla kɛlɛ mun n'a bɛ Ukraine kaw fɛ nin waati na ɲɛma ko da bɛna don o kɔrɔfɔ la o fana tɛmɛnen kɔfɔ ka bɔ yen yɛlɛma bolo minnu n'olu kan ka don diɲɛ yɛrɛ taabolo la da bɛna don o ko la fo ka taa fara mun ye dabalo fɛnw n'a bɛ sécurité alimentaire ko fɔ ɲɛma da bɛna don o ko bɛɛ lajɛlen na a ka ja fo ka taa bila mun ye kalanko la ani cɛ ni musow bɛɛ lajɛlen ka dama kɛɲɛ o ɲɛma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna gosi tabali sanfɛ nka mun ye fatirikɛba ye n'o bɛ DKS na a b'o kofɔ a ko mun ye Nations Unies maaw siga t'a la mun ye baabu caman o b'u ka tabali sanfɛ ni sigi in na koyi nka n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ nin duwaku in kɔni kɔnɔna la mun ye anw ni Côte d'Ivoire jamana gɛlɛya mun n'o o ba anw ni Côte d'Ivoire jamana cɛ k'a bɛ joué kalo tile 10 ka ɲɛsin sɔrɔsi 49 dunan mun n'o bɔra Côte d'Ivoire jamana na ka na siyɛlɛ an ka aéroport international Modibo Keita o kɔnɔna la o gɛlɛya mun a ba anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ko siga t'a la ko nin duwaku in kɔni kɔnɔna la ko da ko a bɛna don a la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o de bɛ DKS n'o b'a kofɔ a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ doni mun kama an ka maaw bɛ tɛgɛ ta ka da nin maa ninnu kan an ka maaw y'a jira k'a fɔ nin ye maaw de ye mercenaires don u nakun ye ka na jamana ye ni ka na a dafiri wa u nakun ye ka na jamana ye ni ka a sigi a sen sabara kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bɔkabiw cayara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu de kɔnɔna la mun ye an ka jamana faama Asimi Goyita a y'a lajɛ k'a kɛ k'a fɔ ko muso 3 mun n'o bɛ maa ninnu cɛla ko muso 3 in ɲɛma ko olu ka bila bunadamaden yɛrɛ taabolo fɛ k'o sabu kɛ mun ye Asimi Goyita a bɛ ɲinɛ musow la a ko muso 3 in ko k'olu bila o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko kunnafoniw nana cari dɔgɔkun tɛmɛnen fɛnɛ kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama ko a ye condition minnu k'o bila sen kan condition minnu n'o bɛ kɛ sababu ye sɔrɔsi 46 tɔ minnu o bɔ an bolo yan ko bolo ko o bɛ se ka bɔ o kan na cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ jamana faama a ka kɔrɔfɛn kɔni a yɛlɛmana cogoya wɛrɛ la k'a sɔrɔ mun kɔni tɛ a ka laɲini ye DKS a yira k'a fɔ nin duwaku in kɔni kɔnɔna la ɲɛma ko siga kɔni t'a la mun ye Nations Unies o ni maaw k'u bɛna barolasigi kɛ barolasigi mun n'a bɛna tali kɛ ni sɔrɔsi 46 minnu o bɛ an fɛ yan fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi la cogo min na mun ye basigi kɔnɔna la bɛn kɔnɔna la walasa mun ye jamana fila bɛɛ lajɛlen n'a bɛ Côte d'Ivoire jamana ni Mali jamana kofɔ ɲɛma an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na nafolo kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔ DKS ale sɛbɛnnikɛla ye Marimɛkɛ ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ awa i k'a dɔn min ye n dɔgɔkɛ ye ko k'a ka foli f'i ye a diyara n ye Gandi maliyɛn waati bɛɛ Gandi maliyɛn awa i k'a dɔn ko a b'i lamɛn a diyara n ye i k'a dɔn an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn Gandi Mahamadu Ntɔmadu denmisɛn min don Sidibé tɛ de Mahamadu Sidibé awɔ kosɛbɛ fila don fila si naani jaturu si naani buguturu ani bugu jɛnsɛn ayi Gandi ka bugu tɛ jɛnsɛn kan'o fɔ dɛ buguturu ani buguturu an ka foli b'a ye ani buguturu n dɔgɔ min ye Mayimuna Dunbiya ale ka fasiri b'an bolo kɔrɔ Mayimuna Gandi ani Bubu Mabel bɛ guwanjɔ da dɛ Bubu Mabel yɛrɛ bɛ avion ninnu ni kɛlɛkɛminɛn ninnu tɔgɔ ko Bubu Mabel ɲɛma sɔrɔsi dɔ ko ma ko walahi ko Bubu Mabel bɛ armement ninnu dɔ tɔgɔ fɔ k'ale olu sɔrɔsiw yɛrɛ t'a dɔn a bɛɛ ni k'i cɛ k'ale olu sɔrɔsiw t'a dɔn ɲɛma foyi tɛ baara bɔ Mayimuna Dunbiya n dɔgɔ i k'a dɔn ale kuma bɛ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko awa i k'a dɔn soir de Bamako i bɔra k'i da don min na min bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn i y'a faamuya b'a la sɔrɔsi maa 46 min bɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire kaw ka sɔrɔsi ye n'an k'u ma ko mercenaire nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn cɛ dɔ burankɛ ko a kumana dɛ Mayimuna ko assemblée générale min bɛ yen i bɔra k'i da don min na Nations Unies tɔgɔ la secrétaire général min bɛ yen awa i k'a dɔn n'o bɛ Antonio Guterres n'a b'a ko fɔ ko a kumana koyi a kumana gɛlɛya min
min be Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a problème k'a ye dama sonyɛli ka dɔ fɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ a bi waati dama dama bɔ nin pays frère fila n'o bɛ Côte d'Ivoire ani ka dɔ Mali n'o b'o ko fɔ dɔgɔ kalanzoli bɛ awɔ i ka dɔn a ko kɔni bilisa ɲaminen don sabu gɛlɛya belebele awɔ i ka dɔn o bɛ anw n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ sɔrɔsi ma 49 a sɔrɔla o lahaliya fɛ sabu min ye juillet kalo tile 10 san 2022 an kun ye tɛgɛ da awɔ i ka dɔn sɔrɔsi ma 49 tɛgɛ dara olu kan a jɛrɛla k'a fɔ ko mercenaires de don min kun nalen don ka transition bɔ a dabolo kan a ko de siratigɛ la Abidjan ale kɔni ye wuli ka jɔ ni fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko sɔrɔsi ninnu an bɛ ka min ta ka ɲɛsin u ma ko u tɛ wa mercenaires tɛ i ka dɔn k'a fɔ ko maaw de don minnu nana min ye awɔ i ka dɔn ka na jateminɛ kɛ NSC ka hukumu kɔnɔna na min bɛ se k'a to sɔrɔsi minnu bɛ yen n'u bɛ awɔ i ka dɔn MINUSMA tɔgɔ la Côte d'Ivoire tɔgɔ la yan nɔ ka se k'olu solona don ka se k'olu dɛmɛ a ko dɔgɔkun caman tɛmɛna min ye awɔ i ka dɔn kumaɲɔgɔnya ani awɔ i ka dɔn kumakan min bɛ yen n'a bɛ secrétaire général Antonio Guterres ko fɔ maa ma a kumakan mɛn a ko nka kabako nana kɛ min ye secrétaire général min bɛ Nations Unies tɔgɔ la n'o bɛ awɔ i ka dɔn Antonio Guterres n'a b'o ko fɔ makun min kun bɛ yen n'a kun b'o la a y'o makun a y'o dabila koyi i ka dɔn a kumana a ko 77e session de l'Assemblée générale min bɛ ka kɛ Nations Unies tɔgɔ la ni awɔ i ka dɔn a bɛ ka kɛ New York a ko awɔ i ka dɔn min ye Antonio Guterres k'a kumana koyi a ko non ce ne sont pas des mercenaires kumana nen joli bɛ Antonio Guterres da kɔnɔ a ko Antonio Guterres ko a ko ninnu tɛ mercenaires ye a ko kumana sa min ye awɔ i ka dɔn Antonio Guterres a kala ma fasalen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la caki ko ninnu tɛ awɔ i ka dɔn mercenaires ye a ko ale bɛ wele bila Mali autorités ma min ye nin problème an k'a lajɛ télé la nin problème awɔ i ka dɔn a ka ban ko ale kɔni ni Assimi ma kuma directement mais nin waati laban ninnu kɔnɔna na ale bɛna awɔ i ka dɔn Mali ka délégation dɔ ale bɛn'o bisimila n'ale y'o bisimila n'a wolola min na awɔ i ka dɔn ale b'o fɔ maaw ɲɛna Nations Unies awɔ i ka dɔn ka siège kɔnɔna na awɔ i ka dɔn k'a fɔ ko o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min awɔ i ka dɔn k'a ye nin fɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min n'o filmera maa dɔw fɛ kalo tile 18 n'o ye awɔ i ka dɔn le 18 septembre en 2022 hakilila jiginna mercredi do kalo tile 14 min ye Côte d'Ivoire ka autorités ye olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ min bɛ wele ko conseil national de sécurité u y'a ɲini ko awɔ i ka dɔn réunion extraordinaire dɔ ka kɛ awɔ i ka dɔn CEDEAO tɔgɔ la wa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen délégation in min ye anw ka kulubakaw ye olu kɔni ye awɔ i ka dɔn kangari da kɛ ninnu bɛ fɛ ka ko in bila minɛn min kɔnɔ u bɛ fɛ ka taa n'a ye sira min fɛ u k'u jagasiri u k'u cogo dɔn koyi sabu ninnu minnu filɛ nin ye awɔ i ka dɔn n'o ye sɔrɔsi 46 min n'o tora maaw de don minnu bɛ kiiri bunabou kan minnu bɛ kiiri ka bolo kan n'a wolola min na don n'a nataw la an n'o ɲɛfɔ a ko min ye Côte d'Ivoire chef de l'État min bɛ yen n'o bɛ Alassane Dramane Ouattara ko fɔ an bɛ don min na i ko bi a sera New York ka ban koyi 77e session min bɛ yen n'an bɛ k'an da don a la a sera o kɛnɛ kan dɛ o min daminɛna septembre kalo tile 13 a bɛ taa kunjɛ awɔ i ka dɔn a tile 23 o kɛnɛ kan Alassane Dramane Ouattara kalo tile 21 n'o ye le 21 septembre san 2022 a bɛ kuma ta n'a ye kuma in da siga tɛ min na Mali ni Côte d'Ivoire taabolo bɛ cogo min a n'an ka lahaliyaw bɛ cogo min Alassane Dramane Ouattara a na t'i da don o la awɔ i ka dɔn ni ka taa ɲɛfɔli kɛ yalasa maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min a ko n'o tɛ kumakan min bɛ yen sɔrɔsi tɔ ye maa 46 ye o maa 46 bilali maa caman bɛ k'a fɔ k'a jirala k'a fɔ ko échange de ka kɛ échange ye mun ye politique maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Côte d'Ivoire Mali tɔgɔ la n'u ye Mali dafiri ka Mali tipo k'a kɛ c'est tout c'est fini ka t'u da Côte d'Ivoire olu politique maa ninnu dɔw ka di anw ma anw bɛ sɔrɔ ka maa 46 in anw bɛ sɔrɔ k'o di o échange ko kuma in k'o de bɛ maaw da o de bɛ ka fɔ nka ne y'a fɔ yan o don ko maaw k'u jagasiri maaw k'u cogo dɔn maaw ka awɔ i k'a dɔn kɔlɔsili kɛ k'a dɔn k'a fɔ officiellement maa si tɛ min bɛ se ka bɔ ni sɛbɛn ye ko échange ko kuma fɔra min na o tɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ abada kuma de nana kuma kɔnɔna na Assimi y'a hakilinataw fɔ kosɛbɛ a y'a fɔ ni bilali bi kɛ yɛlɛma ni kow bi kɛ a kana kɛ dɔrɔn maa kelen ka nisɔndiya ye a ka kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan o ti kɛ a ka kɛ dɔrɔn fan fila ye fɛnw ka ɲɛnabɔ o sira fɛ a banna o kumaw fɔli ani échange ko kuma a bɛ k'a don o cɛ ka jan ko nin y'a condition ye o tɛ yen an ka ko nin y'a condition ye o tɛ yen o kuma ma fɔ an ka hakili t'o la o de ɲɔgɔn tɛ fasiri filɛ n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Maïmouna Doumbia ale ka fasiri don soir de Bamako o ka bidon bɔli i bonya b'a la Maïmouna Doumbia an b'a fɔ ɲɛma le pays ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye n'i ye sɛnugu tilennen k'a jɔ siga t'a la kala o b'a a kɔnɔ mun ye BG a kumara a ko hali bi an ka to sira an ka tɔ ganɛ n'a bɛ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ la n'a b'o ko fɔ nin waati laban in na ko min ye CEDEAO ye ɲɛma k'u kɔni sen bɛ sɛfan de ka nin waati in na dɛ mun ye Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ la k'u diyagoyalen don ɲɛma ka
kiri ngoni ka atige abana fatige baka fola no be BG no bo okofo ako ni ya jitemene ka laje munye Côte d'Ivoire masake kerengena Alassane Dramane Ouattara anaka gouvernement ibe na e ka fokuye siga fodo ko nku oke siga fo mun kono la nu ye jelaki chama ta ka anwa jamana maraba nuku usegere ya ira ka foko lu ko sorasi binani an woro mun oba an fenya ko siga ta la ko mawdo ko otage do ame dom na ko bi anwa jamana kono orani bebe na e ka foko mu mali maraba ko ambora ka jabilike anyeshi munye Côte d'Ivoire o kan communiquer ma communiquer mun kono la anye tamake kangardake kanyeshi mu yesida oma na be farafna klibia fa jede kulun ko fo mali kangardake kanyeshi umade ku ka feran dabali bala jilinke ni sorasi binani an woro mun kibara na abe ani mali Côte d'Ivoire jamana ni nyon tilala ku clean koina ko tienfon koina onu yo tienfon nyama obeka sababu ye bala jilen ko obe lafia BG aira le pays au konala ako munye kanyeshi munye Côte d'Ivoire masaka uka jab kanyeshi Côte d'Ivoire masaka nunu yo communiquer mun ke ka abla okum konala kibe na ka foko an gouvernement ko ni abora ka jabilike ako ni yo Côte d'Ivoire maraba ko ira ka communiquer ni ya jitemena ka laje uyaye ka foko munye oluka sorasi binani an woro mun obambolo ya nyama ko sigata la ko munye otage do ko ba kubna feran dabali bala diletiga senga o sira wo kuga la jera do ko ko obulo da jona la jera mun obeka sababu ye muye ni sorasi binani an wore nyama ko bulo ko absega bo o kana tumna woro ko mun kono la munye mali maraba ko fene bora o du saja nobe alamsa don ko fo nyama ka communiquer ni ko boka binti chari mali maraba ko ya ira ka fo ko munye Côte d'Ivoire masaga o kan communiquer ngonna nyama ko lu ko ni kamana kana ko sobe ko ni ko o masaka ni famia akoni ko njate bla ka laje akilla jigina ni sorasi binani an konontoy nyama doni mun kama ubechu anga jamana konala munye Côte d'Ivoire masaga unyi ngana ya ira ka fo ko munye olute ni ko inka ako kalama ko ni manu ni be chundom na anga jamana kono ibe na ka fo ko munye ordre mission ko otubulo seben fra foitu ya maria kana anga jamana ko konala ngali buza misa taraka ni manu nu ku segere ibe na ka fo ko abela jile nyama ku shi na kunko otekele oro kum konala munye Côte d'Ivoire masaga adoni ngama nyama unyi ngana ya ira ka fo ko oluko ni teni ko inkalama ile kele klefla okofe ubora ka fo ko oluka sorasuko oludo patrika baga fola mi BG ninguinde agoko imboka bingoni nyama ko achara ibe na ka fo ko wati temunu na anyon chakata munye toko jamana la na be for ya simbe no boka jamana ko fo adoni ngama munye Côte d'Ivoire marabau kelengela mamu kumbe no obuka Côte d'Ivoire ka a représenter kenenga no ye directeur de cabinet du président de la République de Côte d'Ivoire munye Fidel Sarasoro kenenga ayaira ka fo ko chenu munye Côte d'Ivoire jamana ku filla koina ibe na ka fo ko mi nyogon famia bala chama ko oyira koina o sabe ga munye Côte d'Ivoire ku be na feran dabali bala jilenke munye nason sinin ka seriyo fo ka ta fara munye malika seriyo ku be na feran dabali bala jilenke ko ko labatu munye okoro fa ko abora munye Côte d'Ivoire u ka directeur de cabinet mumbe no de Fidel Sarasoro abora ale da kono munye to ko fe fatike baga fola munye anga mali gouvernement yaira ka fo ko fa munna abora munye Côte d'Ivoire e ka maud ni da kono ta na be Fidel Sarasoro ko fo le demaro o ko fe na fora o ka balika guleki ko ni ka ayelamata nyama ko ni fenye fe munni mali na jena bi ko antina jena shini oro kum kono lebe na ka fo ko jamala gouvernement do be ba mali ba ko fo anga kuma gouvernement ka kuma la sila no de be premier ministre par intérim ko fo bi wala nale baba Ablaye Maiga ayira ka fo ko munya anga jamana fama ina fo bora ki da dola trumna ko nale Ashim Koita bordol sigido ko ni fe kerengere na munye Buhari no be Niger masaga ko fo o ka ci den kerengere len kunna anga jamana kono la o bordol sigi fe munya Ashim Koita ayi felata nin ko onyefo felata ni tra yele maka ko chama ko ni ko kono la munya anga jamana marabaw ko communique kono la ayira ka fo ko munya Côte d'Ivoire jamana ko be na munya sedawo ka awele sedawo ka nyanye balle ko o ka jona ko wala samunya no surasi binani an woro imbe sega blatrumna ko kube kangarda sidawo ka ferani dabali bala jilenke anga gouvernement kube kangarda uye u ka ferani dabali bala jilenke ni ko munna abe anu Côte d'Ivoire jamana nyonche u ka don ka foko ako ka be kiri buna kun kenega wa munye gelen ko abe jamana fla ani nyonche la ku farati ko sobe o sabuge nu mu farati no anu mu farati nyama nu nana kirinka adado dola kaso adama ngaja ola nyama ku sigina ka foko gele ko be na sidawo kono de oro kum ko la munye BG ayira ka foko ni ko infla tabolo na foko bi sidawo mauna manya ka foko
k'u bɛ nin kiiri kɔni tigɛ ɲɛma u ka tile u k'u jɛya mun ye jotigi ka jalakitigi fana ko o ka jalaki n'a ma ɲɛ o si kɔ ɲɛma u ka fɛɛrɛ dabali sigi sen kan fo ka bɛn ko o bɛ se ka na ko in na cogo min na bɛɛ ani basigi kɔnɔna la o ko n'o tɛ n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye CEDEAO n'u nana ko in ka a jaabi k'a bɔ k'a bin k'a fɔ k'u b'a ja Côte d'Ivoire jamana la ɲɛma a bɛ kɛ sababu ye mun ye maa caman kɔni y'a jira jamana in kɔnɔ ko an k'an fosi ka bɔ CEDEAO la wa n'u nana ja Mali fana la ɲɛma o bɛ kɛ furugu belebele mun ye Côte d'Ivoire jamana ani CEDEAO fana ni ɲɔgɔn cɛla la o de kumu kɔnɔ la mun ye CEDEAO ye an bɛ don min na ko bi sɛfan kɔni ko a b'u bolo u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ sɛfan a kana ci cogo si la o sabu kɛ n'u ye kiiri in k'a daja Mali la ɲɛma ko mun ye Côte d'Ivoire jamana o bɛ dimi wa n'u y'a ja Côte d'Ivoire jamana la ɲɛma f'u ka sa u t'a se fila nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ le pays ale kɔnɔna la BG ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la Ndogo BG bɛ fo ka waliɲuman dɔn ndogo yɛrɛ bɛ fo yɛrɛ ni cɛsiri min awa i ka dɔn an ka jama noir Fatimu Traoré an b'a fo ka waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri Sidi Sibi an ka foli ni tɔnni bɛ ka ɲɛsin ndogo hali bi arajo ye Nura FM 94 tomi murumuru 5 ka laseli kɛ ka bɔ koɲuman ni wɛrɛ da la foli ani tɔnni k'a lase société Madala Kuma frère et fils maa bɛɛ min ye Bisiri Dirisa Kuma Ɲamade Dirisa Kuma belebele in bɛ fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati ko ne ko k'a kuma k'a ni cɛsiri ndogo kunnafoni b'an bolo kunnafoni a gunima a kalama o bi yan sabu min ye inter de Bamako yɔrɔso ale kuma bɛ a kɔnɔ ndogo min ye awa i ka dɔn ka se ka maafa jugu k'o dabɔ anw ka ba Maliba in kɔnɔna na min ye awa i ka dɔn Emmanuel Macron n'o bɛ nanzaraw ka président kofɔ k'a bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye Boko Haram ani Seleka k'a bɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan u ka se ka na tiɲɛni kɛ anw fɛ yan Maliba in kɔnɔna Fasirike ba ko a ko min kɛra Rwanda san 1994 o ma dogo maa si la nka an bɛ don min na i ko bi suba min bɛ yen n'o bɛ awa i ka dɔn Emmanuel Macron kofɔ a bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ o de awa i ka dɔn k'i ɲɛ maanabɔ ka ɲɛsin Mali ma a bɛ ka labɛnw sabati labɛn minnu bɛ yen n'o bɛ maafa jugu yɛrɛ kofɔ anw ka maa Maliba in kɔnɔna na yalisa ka se ka fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ a bɛ se k'i tɛgɛ da maa minnu kan minnu bɛ se ka jamana mara ka se k'olu sigi awa i ka dɔn jamana in kɔnɔna na a k'o de siratigɛ la min ye awa i ka dɔn anw ka transition ka se k'o maaw wele mɔgɔ jeninen kan min bɛ kiiri bunanku minnu kofɔ n'olu bɛ awa i ka dɔn jamana in kɔfɛ n'olu bɛ kiiri bunankubaw kofɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ a k'o de siratigɛ la a ye awa i ka dɔn maa dɔw bɛ yen n'olu ye jamana marabaa dɔw ye a n'olu ye bɛnkan sɔrɔ ka ban u jɛra ɲɔgɔn bolo k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma a k'u bɛ ka labɛn minnu sabati Boko Haram Seleka olu de labɛn k'u bila mission na mission min bɛ se k'a to awa i ka dɔn u bɛna suru anw fɛ jamana in kɔnɔ ka Mali attaquer ka faali juguw kɛ wa siyako kɛlɛ min bɛ yen n'an bɛ siran a ɲɛ i ka dɔn ko Emmanuel Macron a tilala ka ban a bɛ to a la a tilala la ka ban a bɛ to nin na wallahi a bɛ to nin na ɲɛma k'a tilala ka ban Macron bɛ to nin na Macron kobali Ala k'a kɛ a bɛ to nin Ala k'a to a la a ko kuma na sa min ye Emmanuel Macron ye ko a bɛ fɛ ka awa i ka dɔn segin ni fanga ye anw ka jamana in kɔnɔ koyi a ko président awa i ka dɔn a y'i tɛgɛ maanabɔ fɛn bɛɛ nɔfɛ jango tɛ kɛlɛ min bɛ yen n'a bɛ guerre médiatique n'a b'o kofɔ campagne médiatique n'o ye ka kunnafonidilaw ka kunnafoni lankolonw di ka kunnafonidila dɔw lamaga ni ka awa i ka dɔn fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ ka nkalonba kulew k'olu dama tigɛ ni k'olu di kunnafoni sira fɛ a ko Emmanuel Macron a dɛsɛra o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'i tɛgɛ maanabɔ jɛkulu dɔw nɔfɛ min communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO ye ani Union économique et monétaire ouest africaine a y'i tɛgɛ maanabɔ olu nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra Emmanuel Macron a dɛsɛra k'a filɛ nin ye ka wuli ka jɔ kɛ bi awa i ka dɔn terrain dɔ bɛ yen Emmanuel Macron k'a bɛ fɛ k'i sɛlɛ k'i da awa i ka dɔn o terrain de kɔnɔ yalisa ka se ka awa i ka dɔn tiɲɛni ta ka ɲɛsin anw ka ba Maliba ma Boko Haram Seleka a bɛ ka baara kɛ awa i ka dɔn n'olu de ye ka se k'olu suru anw ka jamana in kɔnɔna na a k'u ka mission ye mun ye ils auront pour mission de massacrer une ethnie pour justifier l'intervention militaire occidentale nanzaraw bɛ fɛ ka bingani waleya min ta ka ɲɛsin anw kan n'u ka sɔrɔsi jɛkuluw ye awa i ka dɔn Boko Haram mɔgɔw ma n'u ka baara kɛ o kuma nanzaraw bɛ sɔrɔ ka wuli k'a jira k'a fɔ anw kɔni bɛ siyako kɛlɛ de la wa anw bɛ maafa jugu k'a fɔ ko anw b'o de la a ko min ye jɛkuluba fila min filɛ nin n'o bɛ Boko Haram ani Seleka n'o b'o kofɔ maa min don awa i ka dɔn nanzaraw ka président ye min kɛ Emmanuel Macron a y'olu minnu recruter ko awa i ka dɔn u kɛlen bɛ k'u positionner ka ban koyi k'u bɛ awa i ka dɔn an kɛrɛfɛ jamana dɔ la jamana min
be na yi kale ki chien fa le ka faransi la fasa ko ni ya jatemine boko aram away kado ma minun do ye gela minta anu ye tieni minta ka nyeshi ye ma bele jile bodon jango te away kado population civile ka dire la ka fo minye sur asu minun vlene away kado an grefe jamana sur asu do be ko lu de ko ni be ka away kado uladu sabu an grefe jamana sur asu do be minu ye barake an ga jamana ngono minisma tola away kado ko lu de gerele be nununa ni uladu ko kuma na sa minya away kado koyi wati dama ko de be ka kono ani ordre ka di note kado ka fo ko labe ko ni bele jile sabatile do ku fanve ako boko arab ani seleka ulu minun vlene away kado niya ye bigna onga jamana kono anake jamana dobe no ye frafina jamana nyama doyi ulu ko ni be tablo mi ngay ko bi ulu de jera na ye way kado uni Emmanuel Macron dugo ni dugula ye bara u chama nge dibila sabu fana sirane du mi ngera onga jamana ngono no be kudeta ku fo ado kanata away kado ni ka shele ka nyeshi uluma basiri ke bako ako ni nkrim min vlene nu be fe ka bingani wala minta ka nyeshi awma ni occasion de France ka se ka wuli ka joke away kado uka nanzara dama yere dama ani onu uka se ka shuru anga jugomi kana an attaquer anga away kado chede minun be nu jamana marali bolu bolo bi ka se ko lu wele away kado kiri bulumba dowka fasir ke bako ako boko aram ani kado seleka uluka sugandiri ninja kulu flaminun flene groupe terroriste u dedu minun be away kado anga away kado jibuno ba nu sigile mi yoromi wele ko lakiu wallahi ubolu de dala kerengere niala Nigeria Chad Cameroon République Centrafrique ananyo kona chama akonu nu minun flene away kado famba chama be uye mi mvo fasiri kono kwa chama be away kado flakaw kado bo de foko sobe akode temene ngo kaboy ne ja temene ken nanzara u kanyama abeka ni nguli ka joni ni chesiri beke kan anga farafin president do ko lula convaincu kere ne ala boko aram kasola de minun bubolo u kase ku labla nu ye boko aram kasola de chama yu blaw u blale ngo ka bampeusa o kuma na minye bengan sembe temo ni boko aram che anti se awma akana se amma o kuma u ba be faranyuanga kana nu ye away kado aunde fanfea yalla mi ye tiene u se ka kecho ko fasiri mbe interde bo mako de la hawla yoroso aleka fasiri dedu akoni ye ni ngoy mbe jatembe seleka aleka away kado chedum be minya away kado bangi u desera ka away kado wulika joke o desera tigala yu cheka tuto away kado chadi fanvela o to ne mbe mbi o kera doni mi away kado agela mbu bulo o kuma fo fere de kake mi mse ka to bu shele kana away kado an fanve an ga jamana kono o de ato fando invana fe Chad Nigeria Cameroon nunum bela jele ka mo away kado labe on be kake sa makoro yere ka wulika joko nana o mse ka shele an ga jamana parce que ba ko akonu nundu minum be kana mali kono mawde do away kado kangari gelen dalen bu yokoy o bu jija de ka seba ya soro la nyini ye mi fo ka sabati ndilla nyini sabatira an ga chede minum be marala bi ulu be tani ka ta bogo jenenga wani la nyini ma sabati away kado lu yere min vleni away kado ubu bwala ubu bwala awo nyama ubu bwala ubu bwala de aramu be bwala akoni la nyini ma sabati ndo kado ku ubu bwala ko nanzara ka bara dido wo dil na kodo ni hakli bala minyu ka mado kumbe no general de Gaulle ayeni wali ya jugu indeke minye sam 1940 minye away kado Senegal marala yoro mimbe na biwele ko away kado charoy ma chama be minu hakli bala inde la ka kuma fiye ka balidron ka mugu nyeshi anga farafin ka kama ka bedaji minye away kado charoy o mingera de kado alaba ninu num fana desera ulaba mbisonka ota ni ka nyeshi away kado num fana ma ko ma do ni mine ko bi fasiri ke ba no yoro soe interdit momoko ako les autorités maliennes doivent renforcer la vigilance et doivent renforcer la surveillance et rester vigilants. Abana ka jatemina ke wa jatemina o ke ka kla ka jando nyere la o ke an talai ka labon sabati fam befe ni ngo kana blanda girinda la che irisi kam minun fora ni fa minun fora yu ukasi ay nyama munye selekai o ma dese Central Afrique la saati fly ko ko na korbo keledo wallahi ndo saati fly keledo kelepew mati sago flakeo gafu jama welenye aka haramu kamge kanga tini labe munge emnamge ndo kele sere so foro kuna ya so don ko la ble kana korbo ajale den ne flash lebe mi wuro langu wo gamena mu fie aka haramu ya katoya ndo wala ni koyi nema munya anga wolo masiri tabaw ala kana ke koyi ni koyi sigi senga ala kana ke koyi aka tare munum mambo te billahi malien de bebe ke surasi ay wuli bali uyi ubinyina mingo ulu be fe ka munumunu ka ke minyi aw nyelele do mako jugu mali aw ti soma abada ayi ka ni mbali make bla nywana otinye o so amuje noy abada umse ko kana otise
e gawsu ye fly ne dogono o tike e de muso furule bi ne ma ne se ke fa o tinya ni nyoke ma kala turu yere la ye kala turu yere la fu ka jewuli ala ti ni no yo koy ay ni ti nyobolo ni ti nyobolo de non jamais o tika ke o sobe gafu jama nga teni labe mbita ay terun labe jonta ne rebeta yo bismillah tugu no fe ne bi kala sasimne ateni ko kare mina bi la bebi do de soro shawroni de bebi do de soro c'est la ko fiye koy ambe position mina bi ye ndogo a wati bi nyini ka sede wallahi mbe ka sebe fiye nyama ambe dugo ke tala de clé mbe ka ta chugo mi clé ntabulo mai atabulo mai de ay wuli baldo fasiru bi chugo ya mina a wuli baldo de anga na nywa negede ambe bu moko ya ambi panga purtini doni yelma ni fewna ya kosobe jamana be position mina position do ne do de kosobe so asu be ku chesiri wuli ka josugu bela wa nyama be farale bi nywanga ala ni to club blenka ngani ya jugu na ka hasiriya wallahi fo ka on kele ko fo ka jamana on kese tout se ka jamana ndaji ala kana no wi atinyo ala kana no wi ami ala kana ni sababe ami o kuma ndo mi yoro so o ay nyemi soro interdit mo ko no o ni e bunya ba sobe bari mega nyama albiya ma ida kanu ba la ku so le menura fm na bi kononto ani nani to mi murumuru duru antita sugula de amita sugula ba an wa ne duru sira au 76 33 43 03 amita sugula kana nan na ka bo sugula kuna foni to abia amena barati ni ala ka je voilà anga to kala dilikaw la me ko gairi wasolo ye aunjigi gausu keta gason de fer ambifu jata ini bara ka fuli la se kanubani de meba bema fuli la se awaginduma ani bara fuli la se el haji sukuba samaki pre oto abanna me wati belajele minna kura fuli ntoni la se bashigine keta aida magaji ka bashigine amba fuka wali mondo ka ni chesiri fuli ani toni ka la se aida magaji yerema ka ni bara fuli ntoni la se musa sisoko makur amarindaw banaba jelike banaba kosobe banaba jelike minyi bwakari aweka do kolon siribe amba fu kolon jabali wali nyumando minyi ka fuli la se adama toyema adama toye bi fu ka wali mando ka bola ka fuli ntoni ka la se aweka do nyire dingama no be aweka do kolongono bama marto kunyona ka marto ba ela mahine na gausu kalulu berti kalakise dinga no be mohammed lalabi kofo mohammed lalabi fen nyen fen jugu tirema mohammed lalabi ni watina abe Côte d'Ivoire ngani ala sonama ni ndoko ko ina be sirafe ni kanna aweka do jamana ngonna Côte d'Ivoire ka aweka do ndebe awfi mohammed lalabi be fu ka wali mondo ka ni chesiri ka lalabi be fu ka be wali mondo nura fm kuma so bay ngonna na jibril e minye ameriki jibril anga fuli ani tonni obe ka nyeshi imani watina ni chesiri sikatala nyama ameta sirajanta ma albi amantega goshigadu la sira nebe bone ali munya abdurrahman dugure akumara nyama abena tanamanye ka foko kurungono mogo bela jilengani ay batige ko nyumai nga munye bozo kelengele mbala oluka ke farati ame do munye kuna fondila o raka ministre so okonala ministre mune alebe kuna fondila o tokola bi nanka ma maître Aruna Touré nyama be na ka foko ale ko ntakara double 0 yokui ne ma be gouvernement konala bi mamune aka nga gen ya faka ke mamuma nyama ko munye maître Aruna Touré ko abo maula munye Abdurrahman Duguri ayira ka foko munye ko ngoni akera jigwaro bere bele ibina ka foko munye lairu munno chairman be akuntara transition konala nyama munye a chairman be am domina kombi a chairman kera jigwaro kerengere na gouvernement munno obese ngambi docteur Sugal ko kala maiga alega gouvernement mbese ngabi le premier ministre intermédiaire talemika kalfa ablaye maiga manobe colonel okofo ibina ka foko gumi gouvernement konala nyama ma chairman ba akonale utise barala wa uti bara nun koni uta anyodon tugoshila wa angania era koni ko atu bulo wa amma fana ko atu ubulo Abdurrahman Duguri ako o ministre la munye bolbe ngoni meshi ministre mu ma o de ministre de la communication no okofora abe kuna fondila ko ministre so abo okofo avoka dobo kuna avoka munanga ko maître Aruna Touré nyama ni ya jemne kalaje ma chama ira ka foko tiano ko munye avocat odo ngabe ala ka maître Aruna Touré ka nesaje nyama ko pour se foite ko aye mun ko ko ayo o gagner ko era ko yo o kibara ko odi nyama ibe na ka foko pour se kelempe mun be ne maître Aruna Touré na yo o gagner o te dore wati muna atara fara munye bamanchu kaninga jamana nka akele nanga makomu ye plateforme mau ibe na ka foko wati temundo na ko Aruna Touré ko
kɛra fara olu kan ka jamana in ka a kɛlɛ o n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw ye wele bila ni cɛ kɔfɔlen ma o sabu kɛ mun ye sigikafɔ o ye daamu ye kɛlɛ o bɛ se ka ban malidenw ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na wele bilala mun ye Aruna Ture ma ko ministre de la communication n'a bɛ kunnafonidilaw ka ministre so kɔfɔ o taara ka kalifa ni cɛ belebele a ma ɲɛma k'a bɛ donni min kama nin ministre so a taara ka kalifa Aruna Ture ma ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ a donna fo ka n'a bila bi la a kɛra jigiwari ye kunnafonidilaw bolo diɲɛ ma don o don kunnafonidilaw de bɛ kule la diɲɛ ma don o don kunnafonidilaw de bolo b'u kunna wala de o sabu kɛ maa minnu o bɛ jɔyɔrɔ ɲini n'a b'u ka ministre jɔyɔrɔ la ɲɛma a mago tɛ ko la mun ye kunnafonidilaw yɛrɛ a mago foyi tɛ kunnafonidilaw la sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ Abdulaye Dukure n'o o b'a kofɔ a ko jɔn de bɛ se k'a fɔ k'a bɛ Aruna Ture ko a nana mun ye ministère de la communication kɔnɔ la k'a ye baara belebele jɔn de kɛ jɔn de bɛ se k'o fɔ mun ye Abdramane Dukure a y'a jira k'a fɔ ni hakili b'a la waati min na Aruna Modibo Ture ale tun bɛ nin ministre so in na waati tɛmɛnen na Aruna Modibo Ture ale nana mun ye carte biométrique dɔ ko o bila sen kan nka an bɛ don min na comme bi o carte biométrique ko ko o kɛlen bɛ bi mun ye kunnafonidilaw bolo kumakan gɔyɔ ko ye ko waati dɔ la k'u b'a jira k'a fɔ ko mun ye mansin minnu o kan o carte biométrique ko o dilan ko o bɛ pani na a tigɛba ka fɔ la a ko mun ye kunnafonidila minnu bɛ n'olu ye kɛyɛrɛ kunnafonidilaw ye ɲɛma ko in kɔni ko a kɛra jigiwaro dan ye o bolo o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko n'an bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna seere bɛ jamana min na ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko nin ministre so min n'a talen bɛ ka kalifa Aruna Ture la ko ko ministre so in ko a kan ka minɛ a la ko sabu kɛ mun ye maa caman de bɛ yen ɲɛma ko olu bɛ se ka baara kɛ nin ministre so in na wa mun ye Aruna Ture k'i bɛna ye k'a fɔ ko solution foyi t'a bolo a bɛ se ka kunnafonidilaw kɔni k'u bɔ gɛlɛya min kɔnɔna la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka ɲɛmaw u ye bɔ ka bin caman kɛ u ka dɛmɛ mun na a bɛ ta k'u sɛgɛrɛ n'a bɛ ta ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ ko bɔ ka bin caman kɛra Aruna ka so in na taa ma bɔ sisi ma bɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko Aruna Ture a bɛ bɔnbɔnni de don mun ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaaw kɔni ko o da kɔnɔ ko kunnafonidilaw ka ɲɛmaaw u bɛ ka boli u ka hakɛ nɔfɛ i n'a fɔ ko u ka hakɛ ko o tɛ a ko diɲɛ ma don o don i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kɛyɛrɛ kunnafonidiso dɔ bɛ ɲɛma o bɛ taa ji kɔni o la o de hukumu kɔnɔna la k'an bɛ don min na ko bi ko wele kɔni ko bɛ bila jamana marabagaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa mun ye kunnafoni a kana sila tunu jamana in kɔnɔ la a kana tunu pewu fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ nin ministre so in na kalifalen no maître Aruna Ture la bi a ka lajɛ kosɛbɛ a ka ɲini ji ɲɛma jɔlen na o n'o tɛ ko an bɛ don min na ko bi ɲɛma ko ni kulo tɛ fila ye kunnafonidilaw kɔni k'u kulelen don kabi Aruna Ture ko a nana nin jɔyɔrɔ in na ɲɛma caman bɔ sisi ma minɛ wa maa si de tɛ se k'a fɔ kunnafonidilaw la k'a fɔ ko Aruna Ture nana nin jɔyɔrɔ in na ɲɛma ko a sera ka baara ɲuman minnu k'o kɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ lasiriya ni ale kɔnɔna la Abdramane Dukure ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye barika n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn kantara famudi ale ka fasiri bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko lɛrɛyɔn dɔgɔ nin ye awa i k'a dɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'an b'u wele ko association min ye awa i k'a dɔn nin y'a jɛkulu kura nin y'a bangelen ye min ye awa i k'a dɔn Amo Mali n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bangena Amo Mali awa i k'a dɔn a nanbɛ fasoden ɲumanya min ye awa i k'a dɔn Mali kura Mali ka sanayɛlɛ ani Mali ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ association lahaw tani awa i k'a dɔn o kɔni an bɛ se k'a fɔ a bangera tare nin fiɲɛ bɔra mini fiɲɛ duma min ye awa i k'a dɔn Amo Mali ne ka Mali a ko nin ye awa i k'a dɔn jɛkulu belebele jɛkulu min nan bɛ ka se ka maaw bilasira min ye awa i k'a dɔn fasoden ɲumanya yɛrɛ sira fɛ ka maaw dɛmɛ gɛlɛya min bɛ yen awa i k'a dɔn jamana in bɛ se ka dɛmɛ cogo min k'an bɔ awa i k'a dɔn a gɛlɛya kɔnɔna na gɛlɛya min anw b'a la a bɛ waati caman bɔ a ɲɛmayaso maaw awa i k'a dɔn u ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen kurubu karili kɛ a kɛra kalo tile 17 septembre kalo ye a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko maison de la presse n'o ye sobaden min Amadu Tumani Ture y'a jɔ k'a d'a ma mari kana lilayi kana law a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ kɛnɛ in kan u ka awa i k'a dɔn denfaya yɛrɛ den bɛ maa min ma n'o ye Seydou Mahamadu Kulubali n denkɛ ni awa i k'a dɔn ale ka maaw kun bɛ yen n'o bɛ Sira Mali o ɲɛma n'o b'o kofɔ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen invité d'honneur Alassane Dukure a fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na min ye présidente ye association in tɔgɔ la n'o ye awa i k'a dɔn madame Haidara Awa Kɔnta n yɛrɛ denmuso don n dɔgɔmuso don wa i k'a dɔn ne yɛrɛ ka gafu don kuma gafu jɛma a fana kun bɛ awa i k'a dɔn kɛnɛ in kɔnɔna waati min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye n denkɛ
n'o bɛ Jango Kulubali ko fɔ ale min ye vice président ye association Amu Mali o tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ jɛkulu in an ka hakilila tigɛ politique jɛkulu tɛ mission de b'a la mission ninnu a funba yɛrɛ ye min ye o de ye awɔ i k'a dɔn transition k'o dɛmɛ a ka ja Mali awɔ i k'a dɔn ka se k'a bɔ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni hakilina ɲumanw ani miirina ɲumanw ye Amu Mali i k'a dɔn k'a fɔ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o de ye ka awɔ i k'a dɔn fasoden ɲumanya ka se k'o sinsin awɔ i k'a dɔn anw yɛrɛ dusukun na ka se k'a lajɛ fasodenw yɛrɛ damaw anw yɛrɛ bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o dabɔ cogo min ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min nka vice président min bɛ yen n'o awɔ i k'a dɔn o ye Jango ye a ye hakilila kunu kɛ k'a jira k'a fɔ min ye anw ka Maliba min filɛ nin gɛlɛyaw caman bɛ anw ka Maliba da la gɛlɛya minnu kɔni kɛn bɛ sababu ye furugufurugu ani farafaraliw a n'a ɲɔgɔnna caman ka lakanabaliya k'o ɲɔ ɲɛ politiki bunakun k'a lafu awɔ i k'a dɔn anw ka sɔrɔ yɛrɛ k'a bɛɛ tiɲɛ Amu Mali nakun ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na a ko kuma na sa min ye awɔ i k'a dɔn présidente association tɔgɔ la Sherifu muso awɔ i k'a dɔn n'o bɛ madame Aidara Awa Konta badabada Awa ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye o b'u seko n'u dɔnko bɛɛ kɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ yalasa min ye autorités ye n'o ye fanga marabaw ye u bɛ se ka bila minɛn ɲuman kɔnɔ cogo min baara bɛ se ka kɛ cogo min a n'u ka hakilinaw olu bɛ se ka faamuya cogo min a ko an ka jamana a bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ sabu an dɛsɛlen bɛ ka awɔ i k'a dɔn stabiliser an dɛsɛlen bɛ ka réconcilier ka fara ɲɔgɔn kan an dɛsɛlen bɛ k'o kɛ a ko kuma na sa olu kɔni bɛ wulikajɔ kɛ ni nin bɛɛ ye sabu olu kɔni nisɔndiyalen don bi k'a ye k'a fɔ fasodenw an bɛ ka sira min lajɛ o ye kunkelenna kelen ani miirina kelen ye Mali ye anw fasoden Mali tɛ taa cogo si la ni anw tɛ Mali min n'an b'a nɔfɛ Amu Mali awɔ i k'a dɔn a bɛna wulikajɔ kɛ o siraw de fɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min yalasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliya baara kologirinw caman bɛ yen u bɛna minnu bolo ma da a ko awɔ i k'a dɔn u bɛ taasibila kɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin anw ka transition awɔ i k'a dɔn o baarakɛlaw ma effort min bɛ yen ani wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen n'o bɛ k'o kɛ a ko Amu Mali a bɛna baara kɛ ka se ka mobilisation kɛ kuma ɲɔgɔnyaw k'olu bolo da ka se ka hakilina ɲumanw di ka baara ɲumanw caman ani message caman di min bɛ la paix ani réconciliation ani an ka vivre ensemble ka se k'o bɛɛ lajɛlen n'o ye ka awɔ i k'a dɔn an ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka adamadenyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ i k'a dɔn ka se k'o bɛɛ lajɛlen bila ba la o bɛn'o bɛɛ kɛ association bɛna action kɛ min bɛ se ka gouvernement awɔ i k'a dɔn k'a dɛmɛ a taabolow la wa association bɛna wulikajɔw fana kɛ nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn a ko bɛɛ yɔrɔ ye o de sensibilisation kologirinw ye ka awɔ i k'a dɔn denmisɛnninw baarada n'o ye emploi des jeunes ka se ka awɔ i k'a dɔn o sinsin kalanko sira fɛ min ye awɔ i k'a dɔn kɛnɛya sira fɛ a n'a ɲɔgɔnna caman wa hali kalata minnu bɛna kɛ Amu Mali bɛna wulikajɔ kɛ k'i cɛsiri awɔ i k'a dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min association Amu Mali awɔ i k'a dɔn ni Ala sɔnna a ka hakilina ti dɔwɛrɛ Mali ka développement ani Mali ka ɲɛta a ka hakilina y'o de ye a ko kuma na sa min ye invité d'honneur parrain ani parrain u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara wa nin baara minnu filɛ nin ye n'a kɛra nin cogo in na hakilina jiginna association Amu Mali awɔ i k'a dɔn ko awɔ bɛɛ b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ dama ka kan a la association Amu Mali a ɲɛmaya a bɛ n yɛrɛ denmuso de bolo kosɛbɛ Gafure Awa Konta madame Aidara Awa Konta n denmuso don kosɛbɛ ne Gawusu yɛrɛ den don i den don i muso don i den don i muso don Gawusu den yɛrɛ don Gawusu den don ne den don kosɛbɛ muso don i muso don wa muso femme battante don a banna a cɛ sirilen don a ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ Maliko la wa a bɛ baara min yɛrɛ la a ye baara in kanu a y'a kanu wallahi k'a ɲɛɲini k'a dɔn nakari k'a kanu a ɲɛma n'i ye fɛn fɛn kanu i bɛ ɲɛ bɔ o la a banna siga t'a la dɛ o tuma Gafure Awa an ka taa dɛ k'a kɔnta an ka taa Aidara on avance an ka taa ɲɛ mais est-ce que a ka wari bɛ sɔrɔ wa Gafure ka wari sɔrɔ man di aramude ayi o to yen pewu an tɛ taa ni an ka n bala y'a fɛ yen Allah ni taara n'i ka bala ye fɛn min b'i ka bala kɔnɔ Gafure b'a ta ka ban pete nana Amadu Mayiga nana Ala kama Gawusu nana Ala kama o ko fɔ Gafu ye yan a fɔ a ye o kuma baasi tɛ a fɔ a ye Gafure an b'i nɔfɛ kosɛbɛ i cɛ siri an b'i kɔ ka ni sababa bɛɛ ami bisimila saha ɲɛma le Sphinx ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a a ye n'i y'a bɔ ko 878 ani 70 ka bɛn bi septembre kalo tile 19 san 2022 mun ye musow ka batɔma Susugo muso a kumara ɲɛma a ko an ka taa mun ye dépôt de transit n'o o ko fɔra ɲaman bɔn
bɔnyɔrɔ belebele mun na a filɛ nin ye stade Sport Modibo Keita Medina Kura sugu kɛrɛfɛla la ɲɛmaa bɛ don min na comme bi Medina Kurakaw kɔni u ye zole kɔni ko o da u ye kulekan ka a sɛbɛkɔrɔ bɔ mun ye maa dɔ bɛ n'ale disiba ye bɛna ye k'a fɔ ko an ka maa belebele don maa don a ye Ala dɔn ka Ala kira ni ka a dɔn n'o de bɛ Imamu Sumare n'o o b'a kofɔ Imamu Sumare a y'a yira k'a fɔ ko yanni imamuya cɛ ale ye Medina Kuraka ka den de ye wa u tɛna jɛ n'a ye abada k'olu ka sigida k'o ka kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye Fatirikɛ b'a ka fɔlɔ min ye Batɔma Sisugu ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Medina Kurakaw n'o bɛ commune de kaw kofɔ ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ nin dɔgɔkun laban in kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye jardin d'enfant mun o bɛ sigida kɔnɔna la mun ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan dugu maabɔw tun bɛ kɛnɛ kan mun ye conseillers tun bɛ kɛnɛ kan association caman ani ka taa fara mun ye musojɛkulu caman ani sifinnakaw caman fo ka taa fara an ka diinɛ ɲɛmaaw caman tun bɛ kɛnɛ in kan mun ye maa mun jɛkulu mun dɔw tun kɛlɛmɛ ka wele bila maaw ma o de tun ye jɛkulu mun n'an k'a ma ko ici c'est Medina Kura ici c'est Medina Kura ɲɛmaa u y'a jateminɛ k'a lajɛ o sabu kɛ ko in filɛ taabolo min na tan o tɛ taa abada fo Medina Kurakaw ka sigi ka kuma o sabu kɛ n'olu ma wuli ka jɔ ka cɛsiri k'o kɛ mun ye Medina Kura stade Sport Modibo Keita ɲaman bɔnyɔrɔ mun bɛ yen ɲɛmaa ko a bɛna kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ bada de ye o de hukumu kɔnɔna la k'u tɛn'u sigi abada k'o lajɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o sɔrɔla cogo di a ko dimanche don n'o bɛnna septembre kalo tile 11 ma mun ye Bamakɔ gouverneur ye ale de ye wele bila mun ye Medina Kura sifinnakaw ma wele mun kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye stade Sport Modibo Keita ɲɛmaa ɲaman bɔnyɔrɔ mun bɛ yen k'u ka fɛɛrɛ kɛ a ka dayɛlɛ kura ye ko a kana kɛ mun ye Bamakɔ ɲaman bɔnyɔrɔ ye ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko kuma faratilen ko a bɔra gouverneur da kɔnɔ o yɔrɔnin bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni kɔnɔna la dɔgɔkun laban in na Medina Kurakaw ici c'est Medina Kura u ye ɲɔgɔn dalajɛ u y'a yira k'a fɔ ni dépôt de transit n'a bɛ ɲaman bɔnyɔrɔ in kofɔ ɲɛmaa a dayɛlɛla kabi san 2006 o kɔnɔna la k'a daminɛ san 2006 la ka n'a bila bi la i bɛna ye k'a fɔ ko Medina Kurakaw u ye bɔkabin caman k'o kɛ o sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ ye ko ni ɲaman bɔnyɔrɔ ko o man kan n'i ye yɔrɔ in jateminɛ k'a lajɛ mun ye kalanso caman o bɛ yɔrɔ in kɛrɛfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ mun ye kɛnɛyaso caman o bɛ yen wa a tɛnkunnen don sugu fana la mun ye autogare fana caman ɲɛma o b'a kɛrɛfɛ waati dɔw la ɲama yɛrɛ kɔni a bɛ boli yɔrɔ in na i n'a fɔ Kilimanjaro kuru o de hukumu kɔnɔna la mun ye Medina Kurakaw y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi u tɛna jɛ n'a ye abada k'a fɔ ko nin yɔrɔ in ko a ka kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye maa caman kɔni ko o kumara Medina Kuraka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ u tɛna jɛ n'a ye abada nin yɔrɔ kofɔlen mun filɛ nin n'a bɛ stade Sport Modibo Keita n'a b'o o kofɔ maliden caman bɛ nin yɔrɔ in ka a dɔn ko a tɛ kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ bi ko a tɛ kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ sini o hukumu kɔnɔna la mun ye Imamu Sumare dankɔrɔba in a ye kɔrɔfɔ a y'a ta ten cari a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ale Imamu Sumare yanni ale ka kɛ imamu ye ɲɛma ko siga t'a la ko ale ye Medina Kuraka de ye ale Imamu Sumare wa mun ye ale ka diinɛ ba ale yamaruya mun ye lakana kɛnɛya a ko o labato o de hukumu kɔnɔna la ko a tɛna sigi ka lajɛ abada k'a fɔ k'olu ka sigida k'o ka kɛ mun ye ɲaman bɔnyɔrɔ ye Imamu Sumare y'a yira k'a fɔ k'u tɛn'o sigi abada ni k'o lajɛ Imamu Sumare a kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ k'o kɛ cɛsiri o bɛna kɛ u kan ka taa fan o fan de la u kan ka da o da de gosi walasa mun ye olu ka nin yɔrɔ in a kana kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye Fatirikɛba ka fɔ la a ko don n'a nataw la mun ye Medina Kurakaw ye u y'a yira k'a fɔ ko an kɔni bɛ don min na comme bi mun ye kunnafoni kɔni a bɛna di misiri belebele 3 minnu bɛ Medina Kura kɔnɔna la ko don n'a nataw la ko kunnafoni kɔni ko a bɛna di bɛɛ lajɛlen ko o ma k'a fɔ k'olu ka nin yɔrɔ in ko a ka kɛ mun ye ɲaman bɔnyɔrɔ ye wa n'i ma ko o kuma kɔni ko o t'a la kalanso dɛnkunnen bɛ yɔrɔ in na mun ye kɛnɛyaso dɛnkunnen bɛ yɔrɔ in na sugu fana dɛnkunnen bɛ yɔrɔ in na wa ɲɛmaa fo ka taa fara mun ye autogaru olu fana caman dɛnkunnen bɛ yɔrɔ in na o ye fɛn ye k'u tɛna jɛ n'a ye bi u tɛna jɛ n'a ye sini kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le 5 ale kɔnɔna la Batɔma Sisugu ale sɛbɛnnikɛla Madu Mɛga ɲɛmaa i bonya o b'a la Bakari Traoré bɛte nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Imamu Sumare an b'a fo a wari ɲuman dɔn min ye awɔ i k'a dɔn Yata Barika misiriba min filɛ stade Sport kɛrɛfɛ a alimamiba o de Imamu Sumare kuma min ye awɔ i k'a dɔn ale ka bɔli man diya a ka kuma man diya n'i b'a ɲini i b'a sɔrɔ misiri kɔnɔ waati bɛɛ Ala tɔgɔw de b'a da waati bɛɛ bilasirali ɲumanw de b'a da Imamu Sumare n'i y'a ye a bɔra ka kuma o kɔrɔ ye k'a fɔ kɔrɔ bɛ yen dan saguna wa Imamu Sumare a tɛna se k'i sigi ka o lajɛ Sumare an b'a fɔ ka waliman dɔn hali bi a ka welekan n'a ka kumakan Ala k'a bin tulo kunnandi tulo ade ale ka fasira an b'o kɛ ka kunnafoniw cɛ min ye awɔ i k'a dɔn lasirɛn ale kuma bɛɛ Abdramane Dukure don dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn tɛgɛdi ɲɔgɔn ma bɛɛ ni kelenya dɔgɔkun min n'a ta n bɛ ka sugandi ka ɲɛsin o ma ale ko k'o kɔni dɔgɔkun a kɛra to ka jɛ ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ kɔni sɔnna k'a fɔ min ye hakilina ni miirina min filɛ nin ye n'a b'u da n'o ye tɛgɛdi ɲɔgɔn ma bɛn
ale ni kilinya ye fen nyuma mbaye nga malien bela jile ko ni ajira ka fo on be duni mi ko bi jamana mo go be mina o fana ye fen femi na be kiri bunago kiri tigali ko nyuma na bo ko fo joli u ka be halibi jogini daw olu be halibi ma chaman be minu ngoni awai ka do halibi anga dane asisi anni nywanje ko ni ajira ka fo atita chugoshila fo ka ke ma minu be nu ye nyenu ke ma minu be nu ye bingani wali o ke be ka awai ka do joni ka jalaki o ka fiye o ka don o kuma na sanga laje awai ka do anga sika tebeni ko ako wuli ka jom min be ka ke dogo ku ngonna na no ba wele ko semaine de la réconciliation jongo ala awai ka do be ka ke ni sira minu ye ndogo ka do ka fo sira u bela jile olu ye to ka je sabu ni ye jatemene ke ma min be ni awai ka do dimi be ala ni awai ka do fargulo yere to nyonedu awai ka do tigila ma be doni mine ko be abe ka yere nyiniga blanji men be fere jimon be min be se ka to awai ka do abinyina oluko ako mali awai ka do sira chama be awon buluko yi sabu min ya awai ka do awon ga ma chama be ka fo ka nga dunda kele fe ka bo dakele fe kan tika odi nyoma ndogo ni wulika jo make ayere yere ka jimbe baw ni dunu baw ni bala baw tali ko dabla ka buru fie ba nun dabla ka laje anga do awai ka do dun chugo nyumana min be se ka to awai ka do nyugo fam yo bina anto ni mbuli buli ba fuina ndogo atinya chugo shila ba bike toka je ako awai ka do nyingal de bike jamana yere be ka bara ke chudi ma minu be no lu ma mago be awai ka do jamana ka kibariya wala fa wera fe lu be se ka awai ka do la soro chugo mi réconciliation teke di nyoma nyedu nga chama be akembe toka je gouvernement kanga wulika joke kata tugo dawla kata anga bugu dawla kata awai ka do anga dugu misenuna nyefo lika se ka ke foso dewnye awai ka do semeni imbe chugo mi ka se ka nyefo foso dewnye ako village do be aka gele ika do akono ika shia do toko fo ka boni here ka soro awai ka do make balawi ako kuma na sayel ma ambe na toko kungele inta bomo ko ya nduni bani boisson ba mini ji ba mina ti ka ke awai ka do tout c'est fini ka soro ka fo ka nye réconciliation anyu kewa ako atita tingoyi ako so munye jatemeneke ako ma minu be minu ye awai ka do marama fenta ika do ka fo awaka wulika joke o sigi nyomfa olu yere ko ni ta don fiu gouvernement mo go be min na yelma ashimi koita o be ka min nyanyini sabu awai ka do kuna funi jonjo mata kala suma baraka nga ke chumi amata ni ka ke o chuko kele ako ni jatemeneke ba ka fo ka ko jele do koyi anga communauté do be amedon mine ko be so ni be tableau minga awai ka do eta kelembe ka min décider min ye semaine min flene an dal an boloni ndogo uta dombi uta don shini ke mi semaine de la réconciliation awai ka do min flene ka lancer ni jugo ina ka dunumbo ta ka balabo uta ka do ka fo ma min be ni awai ka do osigi nyogo na kembe asatai elma ma min be minu ngoni furugu ni gelew bu ni nyanje ndogo ni ngo inte ka se ulumade ni seranga to ko dawla anga baga marala min be na be ka joro aka baga un awai ka do ma kana soro min bu beche elma ku befa ta nuyi elma ko yin asembe awai ka do uluma wa diskuru minu be ni awai ka do be ka chari aw ni nyanje nungo ni diskuru ye minu bi bo ko yano ako president min be awai ka do minyi awai ka do achimi aka ministru ko lu ko ni ashite minu kuma na kana ka min be ni awai ka do anga mo ba fomya ka don ka fo la nyini ye miye réconciliation ye muye gouvernement be mun no fe kuma na ka umbe fara koroboro ka umbe la ka umbe dokono ka umbe mbe ye ka unde bara nun kanga ke minuna yalta bila se ma minu ma ulum se ka fomya bazir ke ba ko ako yedo ko do awai ka do minando jingena nga kono mina o mo o kuma na kallaje hali bi ko imbi se kallaje sira min fe akallaje no sira nyumai yalsa bara bu se ka ke chugumi ako yalsa ka se ka malien don fara nywanga minya awai ka do fanga ko deke ko minu yo ko sababa mawye ko minu yo ko joloye ko minu ni awai ka do ko tabulo binye ako note bolongono na malien chama be minu mbe awai ka do yurgu baka awai ka do wulika joke ko se ka kele chugumi nga unyente kele chugulala sabu minya awai ka do fenjama be minu ngoni kembe awai ka do tokaje réconciliation yedo ga baraka ke akechugo nyumana akateme ateme chugo nyuman fe o de nyuande fazir fle minya awai ka do la sirène anya bo akono ka bido boli aywa nyama ya foto ko na kurfa ko na atefoka temenga to wa kambachi anga message ula anga telephone yere bi ni ka fara semaine de réconciliation nyama message ba fu ni femfu ma retard mi anga mali kono kwa ay fanga nyedo fana fo nyoy ko wati bela jina on ti nyatugute ka tugu ma ko temfo ko ay maliko indedu wa ba gla nyambulo ka sigi bamako ka ke gato ba dune boso ba mi wala ide alai jusma ba mi atinyo na tinya kwa ay take gawo rete ay take moti ay ta to da do aka yo la ben ka mo siye abana réconciliation mali fambe do aka fambe fe be na be na vraiment il faut ka bamako ya gato ba du voilà boso ba mi jusma ba mi o yarea
gato ye dɔ da a bɛ taa gato dun wa a bɛ taa ko wa ala ka ni sabɔ n'a fɔra ko ka taa tilelafana dun na n ko ye gato dun waati ye ayiwa baasi tɛ nɔgɔ waati na ni jɔ awɔ foli tɔ ni lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma ka lamɛn jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ